Balmao, aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Kanta Media ale jasiraw kan. Ni y'a ka don kibaru waati selen ye min bɛ lase balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ. Kunnafoniw yan'an ka don a kɔnɔna na, an bɛ foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, ka foli lase aw bɛɛ ma. E min ye maa kura ye k'a ɲini fɛ k'i abonné i ka tila ka partager kosɛbɛ. O kɔfɛ, foli an b'a lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Koba Voyage min ma ɲɛmaa ye Alhaji Mamani Tarawele, a ko b'a da maliden kelen kelen kulo kan k'olu ka hiji tɔgɔ sɛbɛn k'olu daminɛna kabini nin wagatinin na. O kɔfɛ, Agence Dunuya min ma ɲɛmaa ye Alhaji Amadu Mayiga ye, u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ hippodrome ma Kulukoro taasira la, k'u b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, an minnu b'a fɛ ka taa a ka hiji san 2025 k'o tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna olu fɛ yen. O mura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen don Agence STV Voyage fɛ, o min ma ɲɛmaa ye Alhaji Lamini Tarawele, u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres ma. Hiji musaka bɛɛ lajɛlen n'o ye umura kɛrɛnkɛrɛnnen ye $2 bɔɲɔnko don. Umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo yɛrɛ kɔnɔna na. Sirifikɛ ka fura Panacée d'Afrique, ale ye fura min ni a ka ɲi farikolo banaw ma, fasa ani bɛɛ lajɛlen fura a ɲuman o bɛ sɔrɔ Panacée de la. Panacée fura ni mɔgɔ b'a la, a ma ɲɛma Mohamed Fate Haidara, a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Bamakɔ kura ma. Nka fura ninnu bɛ sɔrɔ Radio Kayra ka réseau bɛ fan o fan, i bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. O kɔfɛ, Radio Nuru, o min na filɛ nin ye Kalabankura, a bɛ sɔrɔ Nuru FM Jabala la Kalabankura. An bɛ don kunnafoniw kɔnɔna na. Kunnafoniw an bɛ a daminɛ. Kunungo an tun y'a lase aw ma yan. RDA Mali, u ka congrès o kɛra Dunanjigibon Hôtel de l'Amitié kɔnɔna na anw fɛ Bamakɔ yan. Tile 2, Sibiri ani Kari, kalo in tile 26 ni ka taa kuncɛ tile 27 la. Kunungo, Sibiridon lajɛraba min kɛra ni a kɛra k'a dayɛlɛ, an y'o ja k'o lase aw ma. Bi, kɛnɛ in a kuncɛ don, Kari don, seereya mun sɔrɔla ka bɔ jaw la, an bɛn'o lase aw ma. An y'a fɔ ten congrès in na, bɛn kɛra maa min kan k'o kɛ maa ɲɛmaa ye a yɛrɛ nɔ na, o ye Alhaji Baba Haidara n'an k'a ma ko Santi, ale de kɛra RDA Mali maa ɲɛmaa ye an filɛ don min ko bi. An b'a ladɔnna k'a fɔ fɛɛrɛ tɔnkulu 8 olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ nin tɔnba kelen ye. An balakaw olu ka maa ɲɛmaa o kɛra Madame Haidara Aissata Sise n'an k'a ma ko Sato. Seereya min sɔrɔ ka bɔ Dunanjigibon Hôtel de l'Amitié kɔnɔna na, Karidon olu filɛ nin ye. Fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko RDA o ye Modibo Keita ka parti ye, o ye Mamadu Konate ka parti ye. Aw b'a dɔn k'a fɔ fana ko Modibo Keita o de kɛra sababu ye ka Mali ka indépendance d'a ma. Ni ko Modibo Keita a kelen tɛ, a n'a tɔɲɔgɔnw, mɔgɔ kelen tɛ se foyi la. Donc bi bi in na an ko ko bon Mali bɛ situation min na a bɛ komi Modibo Keita bɛna pouvoir bila tuma min na, yan'a ka pouvoir bila yɛrɛ après l'indépendance min kɛra Mali la, o de bɛ ka kɛ bi. An ka faamaw bi, olu fana bɛ ka Modibo Keita de ladege pour que Mali k'a ka hɔrɔnya sɔrɔ, pour que mɔgɔw kana na u sago kɛ an ka sanu, an ka warijɛ, an ka sula, an ka magnésium, fɛn fɛn ye an ka richesse ye, u kana n'a ta. Il faut que a ka profiter maliyɛnw de ye. Donc an ko ko an ka société, projet de société, a fɔlɔ ye min ye o ye éducation ye min ye kalan. Aw b'a dɔn k'a fɔ ko Modibo Keita tile la RDA ka école tun bɛ yen, formation de la jeunesse, et puis mɔgɔkɔrɔbaw minnu ma se ka chance sɔrɔ ka taa école la, olu fana tun bɛ kalanso fɛ. Donc an y'o kumaw bɛɛ fɔ, an ko ko fo an ka segin o bɛɛ de kan pour que an ka jamana ka taa ɲɛ. Vraiment an kɔni ka kuma la, mɔgɔw y'a décidé, congrès y'a décidé k'a fɔ ko an bɛ transition soutenue. Asimi Goïta n'a ka mɔgɔw u bɛ baara min na, Ala ka a bɛ fɔ bamanankan na ko Ala ka den bɔ i la min ka fisa ni ye. Donc an bɛ min ɲini Ala fɛ, c'est que olu bɛ ka Modibo Keita ladege, mais Ala ka fanga d'u ma u ka fisaya yɛrɛ u ka baara kɛ cogo la, u ka baara kɛ min ka girin yɛrɛ ni Modibo Keita ye min fɔ. Elhaji Baba Haidara Sandi, président du RDA Mali. Congrès bana. Congrès kɛra an sogo la, a kɛra hɛrɛ la.
mangan ma bɔ a la kuma ma don a la kuma jugu ma don a la a bɛɛ kɛra vraiment fadenya ni teriya la an ka congrès banna. RDA ye Mali parti fɔlɔ ye min ye indépendance di Mali ma an ka appel tɛ ban an ka weleli tɛ ban an kan tɛ jɔ ni maliyɛnw minnu hakilila ye Modibo n'a terikɛw baarakɛlaw minnu ye RDA sigi fɛn fɛn min hakilila ye o ye an b'u wele u kana an ka fara ɲɔgɔn kan ni parti politique hakɛ in maa si mɔgɔ t'a la parti politique 300 an bɛ taa min an kɔni ye sira jira mɔgɔw la ni RDA Mali ye parti 8 de farala ɲɔgɔn kan ka se nin ma donc bɛɛ bɛ se ka kɛ mais a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ye mun ye ni bɛɛ b'a fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni bɛɛ b'a hakili la ko ale de ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan se ka ɲi donc il faut que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye kelen dɔrɔn de donc i bɛ se ka i t'a bila ka hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ dɔ in na donc an ka weleli o de n ko PIDS UMRDA RMC Mali Kanu UMP BEJA UDC MJT a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛɛ segira RDA la ka kɛ RDA Mali ye n b'a dɔn ko a baara ka gɛlɛn ka balimaw wele u kana ka partiw minnu bɛ se ka na u kana ni parti ko t'a la bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o ye parti kelen ye an m'a fɔ Mali bɛɛ parti ka kɛ kelen ye ko parti kelen an m'a fɔ dɛ an hakilila ye min ye minnu ka sira ye kelen ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ parti kelen ye an bɛ bonya n'o ma kɛ parti bɛɛ ka taa yɔrɔ la mais an ka kɛ alliance ye ka bɛn fɛnw caman kan an bɛ se ka avancer 105 de ni autorités ko an ka taa sira ye Modibo ta ye ni ma taa Modibo denw fɛ u bɛ taa min minnu ye ko u ni Modibo de kabini RDA 46 an faw an kɔrɔw an b'a la hali bi Modibo archive bɛɛ bɛ ne bolo n'aw b'a fɛ ka taa Modibo ka sira fɛ a y'an wele an ka baara kɛ an ka basira juru la mais n'aw ma wele an bɛ taa an ka yɔrɔ la. Tɔnba bɛ an fɛ jamana in kɔnɔna na tɔn min ka wuli ka jɔ n'a ka dɛmɛ a ɲɛsinnen bɛ an ka finitigilakaw ma dakuruɲɛ kelen CDM nin ye tɔn min ni a ka wuli ka jɔ a ɲɛsinnen bɛ furancɛla fanga in ale dɛmɛli ma ka sanga ni AES jamanaw ye u ka musoba dɔ bɛ yen min n'u b'a wele ko Kamara ale sugantira ni ka don AES jɛkulu la ka sanga ni o ye jama lajɛrɛ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na seera min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. U y'an balimamuso min ta bi ka désigner n'o ye Kamara ye k'a fɔ ko a ka CDM représenter AES ko la an b'a dɔn courage b'a la il y a longtemps jamana ko b'a kanu na et surtout yen nɔ fɛnɛ organisation baw b'u bolo pour ka jamana in nafa n b'a dɔn a bɛ s'a kɔrɔ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ ye a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ o tɛmɛnen kɔ n bɛ faso fɛ n tɛ faso fɛ n tɛ fɛn ye fɛn mun n'o ye fɛn dogolen ye o bɛɛ b'a dɔn CDM bɛ kuma minnu fɔ faso ko la faso jɔkan de don kɔsa in na n'i y'a lajɛ Burkina tun bɛ yan Niger tun bɛ yan anw maliyɛnw yɛrɛ fɛnɛ an nisɔndiyalenba y'u kun bɛ yan o kɛra CCB la bɛɛ lajɛlen ye a kun ye jumɛn de malidenw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na ka fara Burkinabɛw kan ka fara Nigériens kan n'i y'a lajɛ an ka jelimuso bɔra k'a fɔ sisan ni jamana bɛɛ ye kelen n'i taara tɔw bɛ fara an kan n'i bɛ Sénégal la n'i bɛ Côte d'Ivoire la n'u bɛ na fara AES kan ala k'o kɛ an bɛ mun kɔnɔ dɔrɔn komi bagabaga b'u fɛnɛ kan dɔɔni an bɛ se k'a fɔ an ka cɛ minnu bɔra n'o ye an ka général ba ye n'o ye Assimi Goïta ye an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ Ibrahim fo n'o ye capitaine ye Burkina an bɛ général Tchani fo Niger ninnu bɛ komi ala de y'u ci an ma parce que an tɛ fantan jamana ye mais n'i ye tubabuw ka calcul lamɛn u b'a fɔ ko Niger de tun ye dernier bɛɛ la kɔ hali t'aw ka ban dernier o ko Niger de tun bɛ kɔ mɔgɔ bɛɛ bɛɛ kɔ aw b'u ka sanu n'u ka yirandɔmu suɲɛ ka taa n'a ye est-ce que aw ye diinɛ ɲinɛbagaw est-ce que diinɛ yɛrɛ b'u la diinɛ t'u la parce que ni diinɛ b'i la n'i ko mɔgɔ ye fantan ye i man kan ka fɛn ta o Mali filɛ kɔsa in na Mali ye sanu dingɛ joli minɛ
bɛ ka mun de kɛ bi wari ye papier de sanu ni jama ni pétrole ni uranium ni lithium b'an bolo o de y'an ka wari ye ala ye diɲɛ dugu da a y'o de bɔ k'a d'i ma k'i k'i yɛrɛ balo n'o ye ko de y'i ka jamana sɔrɔ ye o de b'anw bolo yan a ye tɛgɛrɛ fɔ aw jamana saba in n'a y'a fara ɲɔgɔn kan aw de bɛ kɛ puissance ye Afrique bɛɛ bɛ fara an kan yan wa tila k'an ɲini koyi ni an y'a lamɛn kɔsɛbɛ an ka général Sadio Kamara a ko Mali tɛ fantan jamana ye ko sɛbɛn Mali ye k'u bɛ tila ka na nafolo ɲini na an fɛ yan u nana kɛ o mɛ u y'a kɛ ni bandiya de ye o sinon u nana ɲini ka bɔ k'an ka sanudenw minɛ k'a fɔ ko fɛn t'an bolo aw bɛ taa ni sanu ye anw tɛ se k'a contrôler contrôle fan o fan farafin maliyɛn kun tɛ yen a bɛɛ y'u yɛrɛ ka mɔgɔ ye donc n'a fɔra ko AES bi n'i y'a mɛn ko jamana c'est puissance économique aujourd'hui an ka jamana saba in problème saba de bɛ an da la o min kɛlen don k'an confronter a problème fɔlɔ o ye sécurité ye filanan o ye politique ye sabanan o ye économie ye donc n'an sera k'an ka économie stabiliser sisan a banna o kuranko min filɛ an da la nin ye AES jamana saba in bɛɛ don a digira maliyɛnw na dɔɔni mais maliyɛnw y'a faamu ka dɔn k'a fɔ peut-être kuran bɛna kɛ duuru ou bien tan on ne sait pas peut-être n'i ye président banna k'a di riches ma ka ban k'a di chinois ma ko jamana yɛrɛ bɛ kuranko ɲɛnabɔ c'est parce qu'il veut k'a ka lafiya di an ma donc o bɛ cogo min na Niger ye mun kɛ o don na a ye ciment kɛ 51 a ye carburant kɛ mun ye o ye tonne de ye a ye carburant kɛ joli 80 mɔgɔ yɛrɛ la k'anw t'o kɛ ne ye bi an ma se ka TZAWTN minɛ jamana tɔw nana fara kan k'an minɛ an bɛ k'a minɛ mun de kama c'est pour que an ka hɛrɛ de don mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn pétrole dingɛ de bɛ n'u k'o bɔ k'an bali ka taga donc déjà an dalen don an ka autorité ninnu saba la wa an b'a dɔn fɛnɛ u b'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ n'aw dalen d'u la k'a fɔ ninnu bɛ se k'an bɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tɛgɛrɛba fɔ a ye tɛgɛrɛba fɔ parce que an b'a fɔ pourquoi an ɲɛ b'a la an bɛ ka nin kɛ bi an ka bi sɔrɔdasi ninnu ɲɛ b'an na direct parce que CDM tɛ foyi kɛ ni faamaw t'a kalama kolangolo tɛ qui parle de défense parle de l'armée maa si tɛ se ka jamana défendre ni armée tɛ dɛ wa an population de bɛ armée dafa dɛ renseignement c'est nous le peuple donc de bɛ se ka renseignement di o de y'a to o don na minnu nana ka na attaquer ko k'an k'an sen bɔ a la an t'an sen bɔ a la dɛ k'an sen bɔ a la an kɔrɔkɛw de ye sɔrɔsiw ye tenitigiw ye an dɔgɔninw don an balimaw don an faw don an tɛ b'u kɔ wa n'aw y'a yɔrɔ dɔn an b'aw yɔrɔ yir'u la ça c'est clair n'a y'u ye yɔrɔ dɔn an y'u yira anw sɔrɔsiw de ye anw dɔ ye wa olu de b'u minɛ k'u ɲagata parce que u lafililen don k'a fɔ k'u faso kɛlɛ cɛ o cɛ ni faso kɛlɛ bɛ kɛ dɔ ka jɔn ye donc an taala deli o la bon comme kuma jɛra an bɛ bɔ kuma la merci. An balimaw camancɛ marabolo a maa caman de bɛ Bamakɔ yan minnu ni kɛlɛ kɛra u sabu ye kɛrɛnkɛrɛnna dugu min bɛ ko Sonko ka minnu bɛ Bamakɔ yan ani kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu lase Bamakɔ yan u ye lajɛrɛba kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na lajɛrɛ min ni a kɛra dɛmɛ ye k'a ɲɛsin wa u ka maa corolenw ma minnu sera Bamakɔ yan Sela min sɔrɔ ka bɔ lajɛ in kɛnɛ kan olu filɛ nin bi an ka lajɛrɛ kun ye mun ye service social mɔgɔw donc an ka mɔgɔ minnu déplacera village de Songo dans la région de Bayangara donc an ka dugu in kɔni bi terroriste taara dugu in bɛɛ saccage ka dugu in bɛɛ jeni donc an balimaw mɔgɔ caman fana sara o hukumu kɔnɔna la an baw ani an ka musokɔrɔbaw mɔgɔ caman de nana Bamakɔ yan donc service social mɔgɔw donc u b'a fɛ ka na an ka mɔgɔw arranger o kɔnɔna la an fana ye presse wele degun min b'an kan k'a ɲɛfɔ presse ye yaasa diɲɛma bɛ se ka a faamu cogo min na gɛlɛyaba de bɛ yen centre kɔnɔna la don o don an ye suman de sɛnɛ an ye sɛnɛ de kɛ k'o to yen an ka baganw don o don u y'u bɛɛ gɛn ka taa vraiment presse an b'a ɲini a fɛ a y'a ladɔnniya État fɛ gɛlɛya de bɛ an kan pour que an ka mɔgɔ minnu déplacera ka taa u ka segin ka taa u ka sumanw bɔ hɛrɛ la cogo min na mɔgɔ minnu bilasira dugu in dugu fitinin tɛ duguba de don n'i ko i bɛ nin bɛɛ balo Bamakɔ yan a balo ma nɔgɔ vraiment an b'a ɲini État fɛ donc dugu in a ka se ka taa mɔgɔw ka sigi u nɔ na u k'u ka tigaw bɔ u k'u ka ɲɔ tigɛ u k'u ka finiw tigɛ provisoirement maa min bɛ yan a bɛ maa ba naani bɔ attaque kɔni kɛra le 29 septembre donc attaque kɛra o kɔnɔna la o kɔfɛ fana u tilala ka na tuguni a bɛɛ kɔnɔna la tiɲɛniw caman de kɛra tiɲɛni min kɛra mɔgɔ t'a hakɛ dɔn donc mɔgɔ minnu déplacelen dɔw sera yan dɔw ma se yan donc déplacé min bɛ bi a bɛ mɔgɔ ba naani bɔ dɔw fana bɛ sira la ka na jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ tigɛ bɛɛ an ka mɔgɔw bɛɛ nana u ka moyen de la donc mɔgɔw siranna kojugu donc bɛɛ ye solution ɲini i ka mɔgɔw a bɛ se ka déplacer cogo min na dɔw placera ka taa Bayangara dɔw bɛ Sewari dɔw ye Segu dɔw bɛ Bamakɔ yan mɔgɔw nali ni bi cɛ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la siyɔrɔ fana tɛ mɔgɔw la mɔgɔ bɛɛ b'i kunfɛ de siyɔrɔ tɛ mɔgɔw la laɲini wɛrɛ min bɛ an bolo an ka denmisɛnninw caman fana bɛ kalandenw don donc u tɛ kalan na
donc an b'a ɲini État fɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ u ka kalanko fana na. Degun yɛrɛ de ba an kan san 7 ani dɔɔni don o don an bɛ ka mɔgɔw ladɔnniya, an bɛ ka silamɛw ladɔnniya, an bɛ ka maliyɛnw ladɔnniya, mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ ka kala don u ɲin na ka bɛn n'a ye. Donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ min bɛ an kan bɛɛ ka kɛ u kunna donni ye. An balimaw ka sanga ni kiiri min ɲɛsinnen bɛ pankuru koɲɛ ani finitigilakaw ka minɛn minnu sanna ka tɛmɛ ni a kiiri ɲɔngirila ka sababu kɛ maa dɔw olu kan ka lamɛn. O maaw la Musa Mara ale bɛ a la. Ale ye hakilina di kɛ ka sanga ni lamɛnni ko in kan. Olu filɛ nin. Procès in daminɛ na accusé dɔ tun y'a fɔ ko u ka anw wele. Tribunal ko ko ayi ko ale mago t'o la. Tribunal yɛrɛ o décision ta daminɛ la. Laban na tribunal yɛrɛ de ko ka procès in bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko an kan ka lamɛn ne ani Tatamli ne ye min remplacé ani ministre Madani Touré. Ministre Madani Touré ale Tatamli tu es premier ministre, ale tu es ministre du budget. Bon ne kɔni fanfɛla la basi foyi t'a la, c'est-à-dire jamana kɔnɔden ye jamana kɔnɔden ni welela sariya bonda la i ka t'i hakilinata di wajibi de don i ka taa, surtout hakilinata di yan man gɛlɛn. Nin baara minnu kɛra, baara ninnu kɛra ka sɔrɔ ne tɛ premier ministre. Ne nana tuma min na premier ministre la o bɛnna ni avion nalen de, sinon o y'a sɔrɔ avion sanna. Bon ni aw y'a suivi fɛnɛ maa min ye lettre ci bureau de vérificateur ma k'a ka taa avion sanni sɛgɛsɛgɛ ani armement sanni sɛgɛsɛgɛ ne de don. Wa a rapport nalen fɛnɛ ne de ye rapport bila ka taa justice la pour que dossier ka se nin niveau ye. Donc ni n welela n bɛ min kalama n bɛ taa ɲɛfɔ problème foyi t'o la, o y'o fanfɛla ye. Ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa jamana kɔfɛ. An sera minnu sɔrɔ ka bɔ olu filɛ nin. N y'a expliqué k'a fɔ ko Ukrainiens ni Corée du Sud kaw ye Ukrainiens enfin plutôt Corée du Nord kaw accusé k'a fɔ ko u ye sɔrɔsiw bila ka taa Rusiw fɛ yen. Bon waati tɛmɛnenw na Ukrainiens ka fɔ la olu kun ko sɔrɔsi ninnu bɛ Rusi Sud yan fana plutôt Est yan fana, donc k'u bɛ entraînement na Rusi kɔrɔ yan fana, donc u ye formation ni entraînement dɔw kɛ ko nin waati in na u sera zone de combat la ka ban, c'est-à-dire kɛlɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na k'u sera yen ka ban. Donc nin bɛɛ Ukrainiens ka information ye. En plus o bɔlen kɔfɛ fɛn min ye Antonio Guterres ye, n y'a expliqué k'a fɔ ko ONU mɔgɔw ka secrétaire général donc o kun ka déplacement dɔ kɛ ka taa BRICS mɔgɔw ka ɲɔgɔnya in na, donc ni ɲɔgɔnya in banna ani Rusiw ka président Vladimir Poutine kun ka ɲɔgɔn ye ka kuma sujet dɔw kan. Donc ale a précisé k'a fɔ ko Rusiw ye ko mun kɛ Ukrainiens fɛ yen, donc k'a bɛ se ka kan tuguni k'a fɔ k'u ye violation des droits internationaux kɛ, c'est-à-dire ko diɲɛ sariyabaw kɔnɔ et tout, donc k'u ye o sariyaw sɔsɔ. Wa fɛnɛ ko ale ka laɲini ye mun ye o ye de basigi ka na basigi min na u fila bɛɛ dama ka kan et tout, donc i n'a fɔ Ukrainiens ni Rusiw. Bon, il y a expliqué k'a fɔ ko depuis 2022 waati la ani Rusiw ka président Vladimir Poutine ma sigi ka kuma, donc u danna o siɲɛ kelen ma. Donc en plus o bɔlen kɔfɛ fɛn min ye ONU mɔgɔw ka chef ye, ale bɔra ka souligner tuguni k'a fɔ ko Rusiw ka président Vladimir Poutine donc k'a b'a ɲini a fɛ walasa a k'a to yen sira in ka tɛmɛ kura ye tuguni. Donc waati tɛmɛnenw na n y'a expliqué k'a fɔ ko kɔgɔji min bɛ Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye mer Noire ye, Ukrainiens ka sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ tun bɛ bɔ o sira in de fɛ. Donc vu que u kun ye sanction ni fɛnw bi Rusiw kan, donc ani Rusiw ka sɛnɛkɛfɛn dɔw kan, Rusiw y'a décidé k'a fɔ ko tant que occidentaux m'o wuli wa fɛnɛ ko Ukrainiens bɛ ka u dogo u ka bateau ninnu kɔfɛ ou bien k'a kɛ i n'a fɔ u bɛ ka tɛmɛ ni marchandises ye k'olu ka pont attaquer ka taa fɛn dɔ k'u contrôle la n'u ka bateau. Donc o hukumu de kɔnɔna la u kun ye jan da sira in ye ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ bilen. Donc olu bɛɛ kɛra sababu ye diɲɛ kɔnɔ crise alimentaire ni énergétique kun bɛ ka bonya yɔrɔ dɔw la. Donc ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko a bɛ soutien di totalement walasa u ka se ka o négociation wuli kura ye tuguni, i n'a fɔ Turquie ni ONU mɔgɔw kun ye négociation min kɛ ni Rusiw ye walasa ka sira in to yen waati tɛmɛnenw na. Mais vu que Ukrainiens ye attaque dɔw kɛ ani occidentaux m'u ka laɲiniw sabati, donc o hukumu de kɔnɔna la ale fɛnɛ ko k'a bɛ sira da u ɲɛ, donc tant que u ma a ko ninnu sabati et tout. Bon, Ukrainiens ka président Volodymyr Zelensky kun bɔra k'a ka plan mun yira, o plan ninnu kɔnɔna la kun bɔra k'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ a ka jamana ka don OTAN na. Fɛn bɛ se k'ale ka jamana kisi o ye a ka don OTAN na, wa fɛnɛ information mun kun bɔra k'a fɔ ko donc soit a bɛ don OTAN na ou bien a bɛ arme nucléaire dilan et tout. Donc o information ninnu bɔlen kɔfɛ a yɛrɛ bɔra k'a démentir k'a fɔ ko non ale ma arme nucléaire ko kuma fɔ ko mais k'ale bɛ fɛ ka don OTAN na de diyagoya ko de bɛ se k'ale ka jamana kisi et tout, k'ale ɲɛ bɛ alliance min na mun bɛ se k'a ka jamana sauver ko ye OTAN de. Donc o kelen sisan Allemagne ka chancelier Olaf Scholz de bɔra k'a jaabi k'a yira k'a fɔ ko donc ko tɛ se ka kɛ,
donc ko Ukrainiens tɛ se ka don o tana donc k'u bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko jamana fɛn o fɛn bɛ k'i bɛ kɛlɛ la o jamana tɛ se ka don o tana togo si la donc ko diɲɛ bɛɛ b'a kalama ko tɛ fo ka bɛnbaliya ko ni fɛnw ye donc ko o tɛ se ka kɛ yɛrɛ de wa a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko ni Ukraine donna OTAN na sisan o bɛ OTAN kɛ belligérant de c'est-à-dire o bɛ OTAN sen don kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ depuis 2022 daminɛ la a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka kɛlɛkɛminɛn ye n'o ye missile touriste de longue portée donc u ka missile dɔ bɛ yen a bɛ se ka cili kɛ ka taa fɔ yɔrɔ jan a bɛ se ka Russie ka territoire atteint donc u ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko non ko o tɛ bila ka taa di Ukrainiens ma fɛnɛ donc vu que Ukrainiens a mɛnna u b'a ko k'a fɔ k'u k'o bila ka taa di u ma en plus o bɔlen kɔfɛ fɛn min ye Russie ka président Vladimir Poutine ye a bɔra k'a yira k'a fɔ ko ni basigi kan ka kɛ olu ni Ukrainiens ni ɲɔgɔn cɛ ni fo ka bɛn kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'u kan ka jateminɛ kɛ réalité de kan sur les champs de bataille c'est-à-dire jɔn bɛ jɔn kan dugukolo jumɛn bɛ jɔn bolo et tout bon nin yɔrɔ la a bɛ fɛ k'a yira de k'a fɔ ko olu pɛrɛnnen don ka négociation kɛ ni Ukrainiens ye a yɛrɛ ka fɔ la ko négociation fɛn o fɛn mana boloda olu ni Ukrainiens ni ɲɔgɔn cɛ olu pɛrɛnnen don ko mais fo k'a sɔrɔ o négociation ninnu bɛ tali kɛ réalitéw la terrain sanfɛ c'est-à-dire kɛlɛkɛyɔrɔ la dugukolo minnu b'olu bolo donc fo n'a sɔrɔ u bɛ jateminɛ kɛ o ko ninnu na donc ko sinon n'o tɛ olu pɛrɛnnen tɛ fɛn wɛrɛ foyi la ni o tɛ donc ni waati na Ukrainiens ka dugukolo n'i y'a sigi kɛmɛ sara la bere t'a jɛ 20 na donc o de bɛ Russie ka bolo kan donc a bɛ fɛ k'o de yira k'a fɔ ko tant que la négociation ne tient pas compte des réalités du terrain donc olu tɛ don o négociation in na donc k'a fɔ ko a dugukolo gosi bɛ ka rétrocession ni fɛnw kɛ donc a sen tɛ don o ko ninnu na en plus o bɔlen kɔfɛ Russie ka président Vladimir Poutine tilala ka bɔ tuguni ka Donald Trump ka initiative fo vu que a kun ye volonté ta k'a fɔ ko a bɛ kɛlɛ ban Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ donc Russie ka président Vladimir Poutine bɔra jeudi donc k'a yira k'a fɔ ko a ka o kuma ninnu ye donc tilennenya kumaw de donc ko vu que nin waati n'a y'a yira k'a fɔ ko n'a sigira a ko b'a kɔnɔ ka kɛlɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ donc a ko Donald Trump ka fɔ la k'a ko a bɛ fɛn bɛɛ sigi sen kan pour que ka kɛlɛ ban Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ donc ko a y'a fɔ cogo min k'ale b'a dɔn k'a fɔ ni jɛlenya ni tilennenya de ye donc ko nin déclaration sugu mana bɔ mɔgɔ o mɔgɔ da c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ mana nin kuma sugu fɔ ka bɛn kuma fɔ ka kumaɲɔgɔnya kuma fɔ donc olu b'o tigilamɔgɔw kun bɛ ko ɲuman kɛ et tout c'est-à-dire a bɛ diya olu ye bon n y'a expliqué na k'a fɔ ko nin novembre kalo in kɔnɔna la élection kan ka kɛ États-Unis donc élection mana tɛmɛ an t'a dɔn président bɛna na sigi Donald Trump wa ou bien Kamala Harris donc Kamala Harris ale bɛ Joe Biden ka parti de la donc Joe Biden ka parti ninnu fɛnɛ olu ka démocratie ninnu ka politique ni Russie ka politique tɛ taa donc wa fɛnɛ u man di donc ni Kamala Harris sigira olu bɛ Joe Biden ka ligne de suite donc u bɛ continuer ka Ukrainiens dɛmɛ kɛlɛ la kɛlɛ bɛ continuer la paix ko kuma ni fɛnw tɛ se ka kɛ et tout vu que u ni Biden ninnu bɛ initiative kelen de bon ni Donald Trump dun sigira ale ka fɔ la a y'a expliqué k'a fɔ k'a bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que ka kɛlɛ ban ko ala tɛ 24 heures sɔrɔ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ bɛ ban et tout bon nin waati na journaliste dɔw ye Russie ka président Vladimir Poutine ɲininka BRICS mɔgɔw ka sommet in na k'a fɔ ko ni élection kɛra élection avenir mana kɛ mun ye ni mɔgɔ min sigira donc ko Russie ka relation bɛ nana kɛ mun ye ni américains ye donc Russie ka président Vladimir Poutine bɔra k'a yira k'a fɔ ko relation bɛ nana tɛmɛ olu ni américains ni ɲɔgɔn cɛ élection nata la c'est-à-dire élection nata mana tɛmɛ donc relation bɛ tɛmɛ Russie ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ dépend États-Unis de la et tout donc ko n'u dayɛlɛn olu ye donc olu fɛnɛ dayɛlɛnnen don ko mais n'u ma sɔn k'u dayɛlɛn olu ye donc olu tɛna na fɛn foyi de diyagoya donc olu fɛnɛ t'o kɛ u b'u datugulen to u ɲɛ et tout bon Russie ka président Vladimir Poutine bɔra k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kun y'a bisigi mɔgɔ minnu kun y'a bila u kunna k'a fɔ ko Russie bɛ se ka sebaya perdu c'est-à-dire k'u tɛ se ka sebaya sɔrɔ terrain sanfɛ Ukrainiens fɛ yen donc k'u bɛ ci ni kɛlɛ in na ko mɔgɔ a tun bɛ mɔgɔ minnu kunna ko tigilamɔgɔw tun bɛ sogo de la donc ko occidentaux tun b'a dogo yɛrɛ k'a ŋaniya tun b'u kɔnɔ walasa u ka donc sebaya di Ukrainiens ma u ko olu ka jamana ye défaite la donc ko mais mɔgɔ minnu bɛ ni calcul sugu ninnu kɛ donc ko tigilamɔgɔw bɛ sogo de la k'u tɛ histoire dɔn u tɛ Russie histoire dɔn donc k'u tɛ jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ san 100 jatew bɔ Russie ka jamana kɔnɔdenw ye bɛn de sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ wa fɛnɛ donc u t'u ka jamana histoire dɔn o de la u b'a bila u kunna k'a fɔ ko donc olu bɛ se ka ci ni kɛlɛ in na et tout bon Antonio Guterres n'o ye ONU mɔgɔw ka secrétaire général ye ale tun bɛ ka deli kɛ pour
pour que kɛlɛ ka ban cogo min a ka fɔ la a ye expliqué k'a fɔ ko a bɛ fɛ basigi de kana donc u kana ni basigi ye basigi min na Ukraine ni Russie bɛɛ dama ka kan donc a ka fɔ la a ye expliqué k'a fɔ ko ale bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka vie i n'a fɔ famille kelen de ko mais malheureusement donc famille kɔnɔna la waati dɔw bɛ kɛ kɛlɛw bɛ kɛ donc kɛlɛ jugu yɛrɛ bɛ kɛ donc ɲɔgɔn sama bɛ kɛ fɛn dɔ nɔfɛ donc a bɛ se ka kɛ dugukolo a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ donc ko waati dɔ la hali guerre yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ et tout bon ni waati in na Corée du Sud de fɛnɛ bɔra k'i firifiri n t'a dɔn olu fɛnɛ bɛ fɛ k'u sen de don kɛlɛ la parce que olu de bɔra ni information ye c'est à dire olu ka service de renseignement mɔgɔw de bɔra ni information ye k'a yira k'a fɔ ko Corée du Nord kaw ka sɔrɔsiw sera Irisiw fɛ yen ka ban wa fɛnɛ k'a ko bɛ Corée du Nord kɔnɔ ka 12 000 hommes bila ka taa di Irisiw ma k'u dɛmɛ kɛlɛ la ni waati in na olu fɛnɛ ko k'u bɛ possibilités étudier walasa ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka taa di Ukrainiens ma o kɔrɔ tɛ u fɛnɛ bɛ fɛ k'u sen don kɛlɛ la donc u ka fɔ la Corée du Sud bɔra k'a yira k'a fɔ ko u bɛ jateminɛ kɛ fɛnw kan vu que information bɔra k'a yira k'a fɔ ko Corée du Nord kaw y'u ka sɔrɔsiw bila ka taa Ukrainiens fɛ yen olu fɛnɛ bɛ jateminɛw kɛ walasa u bɛ se ka Ukrainiens dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye cogo min donc k'olu de tun y'a fɔ k'a fɔ k'u tɛ kɛlɛkɛminɛn sugu dɔw bila ka taa di Ukrainiens ma comme u bɛna jateminɛ kɛ waati nataw la Corée du Nord kaw ka action bɛna kɛ mun ye Irisiw fɛ yen Ukrainiens contre la n'o kɛra olu bɛ sɔn ka yɛlɛma don u ka décision na walasa ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka taa di Ukrainiens ma bon Andrzej Duda de déplacement kɛ ka taa Corée du Sud kaw fɛ yen n'o ye Polonais ka premier ministre ye bon ale k'a to déplacement in na Corée du Sud u ka président bɔra k'a yira k'a fɔ ko Corée du Sud kaw t'u bolo croiser ka nin ko in to ten donc ko Corée du Nord kaw ka déplacement ka taa Irisiw fɛ yen u ka déploiement Irisiw fɛ yen ko nin ye provocation de ye wa fɛnɛ nin bɛ dankari kɛ olu ka région in ka sécurité ni fɛnw bɛɛ la et tout bon déjà bɛɛ b'a dɔn olu sirannen de don ni Corée du Nord ye dɛmɛ dɔ don Irisiw ma en retour ni ko dɔ kɛra Irisiw enfin Corée du Nord ni Corée du Sud ni ɲɔgɔn cɛ Irisiw fɛnɛ bɛ dɛmɛ don u ma donc u bɛ k'o de mangara ni waati in na u sirannen don k'a fɔ ko a ko kana kɛ fɛn dɔ ye olu ni Irisiw fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ waati nataw la donc olu fɛnɛ ko k'u t'u bolo courager u bɛ Ukrainiens dɛmɛ bon an balimaw nin bɛ dansikɛ bi dɔ kibaru la min labɛnna ka lase aw ma a balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ k'a sɔrɔ jɛ ka baara don an bɛ aw bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn a ka lamɛnni na a n'a ka partageli la ka ɲin'a fɛ a ka partager kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma ɲinifɛnw olu bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n balimaw hiji tɛ taa danaya kɔ hiji ko la danaya sabati yɔrɔba dɔ ye
tare agence Kuba Voyage mbalmaou ni tare agence Kuba Voyage wula delkola agence Kuba Voyage ka blonda dalene awye sabula hiji 2025 campagne koni o lancera hulukuma do o kafsani senkadiye potmana sambalmaou aminu wa vegata hiji 2025 la agence Kuba Voyage ka blonda dalene do awye agence Kuba Voyage ko ka awla tonia kadaka uye wasado karamo jole onde ka minu be hiji don fuka dona kari ka fra dogotoro jole ka minu bu hakito aka kene akola aka hiji barau bela jelena menda o mentigilay a tieni yere la kabanana ne baran tableau to na ba tableau en ja kusebe yere parce que bara nyuma abi organisation bolo nyai ka fokuba Voyage mo e espérance kama u ka bara organiser no kanye fuka tafo alhamdulillah wallahi ne gon se wara u ka bara la vraiment contana kosebe halibi alaka u ka bara tanya alaka barka du ka bara la ati tamani bonye karama fembe hal ni mode ko la ni taru agence la kata kuru erekta ibe famia sorala wallahi bonye da ka bere ana na fana ka ndeme ka ngam lebe yini ka dama ni ngwani ni ala sona ma ndeka mama na bita maga abita Kuba Voyage fe wallahi wa agence Kuba Voyage nyama soko ka da au bela jelen kulo kan ka fo u bena tirazi belele ba la be u ka hijido ni nyonte mekano clé duru 100 2025 maison de hajila ni hijide min gasige farati hiji be keleme doma o kodi alimana doma aga hiji ke fufalaki otmana sambalmau aminu ma fe gata hijila walma umrala walma aw mo be pieteri de la kata tien fanta annani bela jelena walma aw mo be transfert d'argent de la ibsega wuli kase agence Kuba Voyage jabala la makokura abeni Modou Konate place au MVS walma ibsega niga jurusira bamba Kuba Voyage PDG 20 22 19 06 71 24 24 24 64 56 56 56 ikado niri boyana apolo frabe chaya agence Kuba Voyage sangosa gere kurabo moti agence dalelen ko fe awye agence Kuba Voyage agence kura dale awye sigaso amunumbe jamana koronya fanfe walma achemanche nya fanfe moti bolo frabe awtu koro wala saka wachu bela jelenya na mo hijikola walma uganne ga jurusra 76 12 63 50 walma 66 95 54 29 amunumbe sigaso marala ay wuli gase sigaso azansima sabla utuglendo ka kono wala saka uga hiji baraw ko bela jelenke lafia konnana walma ibsaga ne ga jurusra bamba 76 37 31 33 77 69 81 18 agence Kuba Voyage alala yiriba bolo farachama